camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ka ɲɛmaya minan kɔnɔ bolola baarakɛlaw ka jɛrɛba min bɛ wele ko Siama kɛnɛ sigiko duruna bɛna kɛ k'a ta novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la san 2025 Bamako Parc des Expositions na ka kɛɲɛ ni dɔnko ni seko san ye kɛnɛ in bɛna la ɲɛnamaya bolola baarakɛla jolenw de fɛ ka bɔ Mali la AES jamanaw ani diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ baara bolodaliw ye bololafɛn dilanniw feere dɔgɔfiyɛ barosigiw défilé de mode ɲɔgɔn daw ani ko duman caman wɛrɛw Siama bɛ labɛn bolola baarakɛlaw ka tɔnba fɛ n'o ye APCMM ye ani bolola baarakɛla faamuyalenw ka jɛkulu ka tɛmɛ bolola baara dɔnko ni seko ani lotuluko minisiri ka yamariya fɛ baaraw nun doli ni u nun boli bɛna kɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la Parc des Expositions na Bamako kɛnɛ bɛna sigi kumase min ka ɲina o ye ko bolola baara ye yiriwa kuntagala jan ani an ka dɔnko ni seko yakubayali sababu ye Mali kɔnɔ aw ye wili joona ka taa tɔgɔ sɛbɛ APCMM la don o don ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 9 waati ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 waati la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw ye nɛgɛjuru ci 79 48 22 48 76 96 79 fu ani wɔɔrɔ 76 40 51 39 76 76 39 61 52 76 79 89 96 98 walima 66 75 24 57 baara in kotigiya sɛbɛnnen don Segu mara la jamanaba minnu welelen don o ye Burkina Faso ani Niger ye jamana welele kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Maroc ye ka tɛmɛ u ka bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min bɛ Araba Sale kɛ ni tara mara la olu bɛna kalandege baaraw kɛ katakatani dilan ani mobili scanner kan Siama san 2025 dɛmɛbaw ye PNUD ani jagokɛlaw ka tɔnba Sesim a kɔkɔrɔdonba jɔnjɔn n'o ye sponsor officiel o ye Orange Mali ye waati b'a sɔrɔ aw minnu sɔgɔlen no an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn ka fɔ bisimila u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka sanga ni bi juma novembre kalo tile 21 san 2025 an ka wula in na kibaruyaw bakurubaw an bɛna an da lase an ka transportɛriw ni o ye mobiliba bolibagaw ye olu ye bilankɔrɔ sɔrɔ kɛnɛya ko sira kan a fɔ min ma ko aramɛdi ka o caman don a la o baaraw kɛra kunungo an ka kɛnɛya minisiri muso ani lapasali jɛkulu ni o ye sɛndikaw ye fo ka taa se baarakɛlaw ka minisiri olu bɛɛ lajɛlen o ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka taji ko ka a kow teliya ka taji di malidenw ma an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ la k'a fɔ douane kɔnɔ ni mobilibaw tun bɛ tile 3 de kɛ k'a bɛ kɛ tile 1 kɔnɔ ka se ka douane ka sɛbɛnfuraw ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka bɔ ni citerne de joona tile 1 yaasa maaw bɛ se ka taji sɔrɔ Mali ni Senegali jamana ye baara dɔ kɛ an ka mobiliba 2000 ɲɔgɔn kun balan bɛ Senegalikaw bara an ka transportɛriw ka minisiri ani Senegalikaw ta u ye bɛnkan sɔrɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ni mobili ninnu u bɛna bila ka na marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kulukorokaw ye seliba dɔ kɛ ka Ala wele bɛn ni keleya k'o ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ Masina dugu ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ ta ka yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ ni e de yera k'i bi jinɔgɔ bila kare kɔnɔ ko gɛrɛntɛ o bɛna ta ka da o kan yaasa ko ka sanuya ani kɛnɛya ka a sinsin kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la Nigeria jamana kɔnɔ kalanden caman olu minɛna k'u enlever Bamanciya waleɲuman kɛwale tigilamaaw fɛ a kɛra keretɛn diinɛw ka kalanso dɔ la ko école catholique ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye Ameriki jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko fanga sinamatɔ minnu bɛ wasabulon kɔnɔ ni olu dɔ bɛ ka maaw wele ko ka ban ni o désobéissance civile ye
ko gɛrɛntɛw bɛna ta k'a da dɔw kan ko a bɛ se ka taa fo peine de mort la. Ninnu de an ka wulada in na kibaruya la kumaba dɔw ye. An bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔni ka ɲɛfɔli bɛn aw ye. An b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoli sara bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli kura k'a di aw ma, aw minnu y'an suganti yaasa a bɛ se ka Mali ani diɲɛ kibaruyaw sɔrɔ cogo min na. An ka jamana transporteurs ni o ye mobili bolibagaw ye, olu bɛ wulikajɔ ni baaraba mun na ni sanga in na a dogolen tɛ maa si la ka se ka taji di malidenw ma fo ka taa se an mago bɛ jɔ fɛn mun na ni o ye dala dumuni ni a ɲɔngow ye. O baaraw fanga bon kosɛbɛ. O de la an ka jamana ɲɛmaaw laɲini dɔ tun kɛra u fɛ transporteurs u n'u ɲɛmaaso ka jalajɛ dɔ senfɛ k'a yira k'a fɔ a ka kan bilankɔrɔ ka bila transporteurs ye ni o ye kɛnɛyako siraw ye ani fo ka taa se bilankɔrɔ min b'an ka jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la ni o ye protection sociale ni a ɲɔngow ye. O siratigɛ de la jamana ɲɛmaaso u ye chauffeurs ka welekan ka a lamɛn. An ka bilankɔrɔ cakɛda mun bɛ yen nɔ ni o ye ANAM ni a ɲɔngow ye, a bolofara aramɛdi a yirala k'a fɔ ko transporteurs ni chauffeurs camanba de donna aramɛdi in kɔnɔna la. O baaraw kɛra kunungo an ka jamana kɛnɛyako minisirimuso fo ka taa se baarakɛlaw ka minisiri ani transporteurs ka lapasali jɛkulu ni o ye syndicat ye. Bɛɛ lajɛlen ye bɛnkan sɔrɔ k'a yira k'a fɔ chauffeurs caman u bɛna don aramɛdi kɔnɔ. O ye bilankɔrɔ ye, bilankɔrɔ mun n'a b'a to maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka taji ta ka na di malidenw ma. O sira fɛ maa minnu joginna olu ka furakɛli ka se ka kɛ fufalaki ani fo ka taa se ani laɲini wɛrɛ minnu bɛ yen transporteurs ani chauffeurs ka se ka bilankɔrɔw kɛ u ye ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ. Nka an bɛ waati min na ko bi laɲini mun sabatira o de ye aramɛdi chauffeurs caman olu donna o kɔnɔna la k'a fɔ minnu joginna boli sira fɛ olu ka se ka furakɛ ka se k'u ka kɛnɛyako k'a bɛɛ lajɛlen ta fufalaki jamana ɲɛmaaso fɛ. Nin baara in kɔnɔna la an ka jamana kɛnɛya minisirimuso ale de ye aramɛdi sɛbɛnfura ni o y'a carte ye ka o ta k'o di lapasali jɛkulu ma. Kɛnɛ mun kan ni an ka jamana baarakɛlaw tɔgɔla minisiri ale tun bɛ o kɛnɛ kan ani fo ka taa se jamana kɔnɔ bilankɔrɔ cakɛda ninnu ni o ye ANAM ye aramɛdi o bɛ mun ka bolo kan olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaw tun bɛ yen. U y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin b'a sɛbɛntiya jamana ɲɛmaaw u bɛ ka wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ baara la jamana ye, maa minnu bɛ ka u nin di jamana ma ni waati gɛlɛn kɔnɔ yaasa ka se ka na taji di malidenw ma. Ko jamana ɲɛmaaso bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ. U ye laɲini minnu kɛ ɲɛmaaw fɛ ka se ka a laɲini bɛɛ lajɛlen ka sabati. Nka an bɛ don min na ko bi laɲini kun fɔlɔ mun sɔrɔla o de ye maa minnu joginna ka se ka olu ka furakɛliw bɛɛ lajɛlen ta. Ko kumaɲɔgɔnw bɛ to sen na an ka jamana ɲɛmaaso ani mobili bolibagaw olu ka lapasali jɛkulu ni o ye syndicat ye ka se ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa jamana kɔnɔ maliden bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛya ka kan cogo min na. Maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ kɛnɛyako bunakun kan ani fo ka taa se minisiri ma k'u bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka nin wale in a ka yakubaya k'a bonya halisa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka laɲini sɔrɔ hakaja maa minnu bɛ wulikajɔ la ni waati gɛlɛn in kɔnɔ. An bɛ to tajiko bunakun kan. An ka jamana ɲɛmaaso u ye bɛnkan kɛ o ni tajidonnaw ka jɛkulu o ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛnkan mun ni a b'a sɛbɛntiya k'a fɔ yaasa tajiko ka teliya aran kana jɔ ka mɛn citernes ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen de bilala sen kan yaasa tajidonni mobiliw kana mɛn douane kɔnɔna la. Ni tajidonni mobiliw kun nana u ka sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔli tun bɛ tile 3 de kɛ ni o ye 72 heures ye. K'a bɔra tile 3 la k'a kɛ tile 1 ye 24 heures kɔnɔna la yaasa mobiliw kana jɔ k'a mɛn douane ka bolo kan. Ko o tun bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin tajidonnaw ma hakaja ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Ko yaasa ka se ka o baaraw ka o teliya k'a nɔgɔya citernes nali a ka bɔ douane ka bolo kan joona ka se ka taa di tajidonnaw ma ani taji feerelaw ma ni o ye station ye. Ko tile 1 baara bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o de kɔnɔ. An ka jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliko minisiri Musa Alassane Jalo ale de ni transporteurs ka jɛkulu ni o ye taji feerelaw ka jɛkulu ye u ye ɲɔgɔn ye kɛ. Ɲɔgɔn mun yɛrɛ la k'a fɔ ni tun ye a ta ko 6nan ye
ni dɔgɔkun kɔnɔna la yaasa fɛlɛn dabali mun bɛ ka kɛ bolo bɛ ka di ɲɔgɔn ma baara minnu bɛ ka kɛ ka se ka a bɛɛ lajɛlen sɛbɛtiya ko kuma o kuma transportɛriw ani fo ka taa se taji donnaw ka jɛkulu o ni jamana ɲɛmaaso bɛ ɲɔgɔn kɛ a bɛɛ lajɛlen nafa ye fɛlɛw ni dabaliw ka kɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na k'a fɔ ɲɔgɔn ye sira minnu bɛ se ka bɔ a la joona ko ka se ka o baaraw kɛ o de la ko nin bɛnkan mun sɔrɔlen filɛ nin ye ka douane ko bɛɛ lajɛlen teliya a bɛ kɛ sababu ye station olu bɛ taji sɔrɔ wa maaw mun bɛ jɔ aran na tajiko nɔfɛ ko caman bɛ bɔ aran na ka se ka tajikow ka o teliya ko nin baara in a kɛra tare bawo bolonɔ bilara sɛbɛnna bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara an ka taji feerelaw ka jɛkulu olu y'u ka sɛbɛn yira bawo ko nin fɛnɛ bɛ jigisigi d'u ma k'a fɔ u bɛ baara ni wulikajɔ mun na jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka u kɔkɔrɔma don ka u dɛmɛ yaasa baaraw bɛ se ka teliya jamana kɔnɔdenw taji donibagaw ani fo ka taa se bɛɛ lajɛlen bɛ nafa sɔrɔ cogo min na ko nin sira in a y'u la nisɔndiya kosɛbɛ ka sanga ni bi jumadɔ in de ko nin sariya mun ni u ye bolonɔ bila a sɛbɛn ka bɛnkan in a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ bila sen kan ka sanga ni bi jumadɔ in ye novembre kalo tile 21 mɔbiliba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ doniw ta o mɔbiliba caman a yɛrɛ tun bɛ k'a fɔ k'u kun balan bɛ senegalikaw bara ko kɔntenɛri 2000 hakɛ a bɛ waati jan bɔ o siratigɛ de la an ka jamana bolimafɛnko minisirimuso madina danbele ale ye wulikajɔ kɛ madame danbele madina sisogo ka se ka taa senegalikaw bara yaasa ko kumaɲɔgɔnw ka taa kɛ ni mɔbiliba kɔntenɛri 2000 mun ni a kun jɔlen don ko musaka mun ni a kan ka di magasin kow la ani fo ka taa se waati mun ni mɔbili ninnu kan ka kɛ senegali dugukolo kan k'o waatiw de kun tɛmɛna o de la wari kun dara transportɛriw kun wari mun ni a dagosi ka bon kosɛbɛ ko transportɛri dɔw yɛrɛ kun y'a ye u ka diɲɛ u ka kɔntenɛri kɔ o dagadiw la k'a fɔ k'u ka wari in sara bawo ko a nafolo kun bonyana kosɛbɛ ko ka sanga ni madina ale ka wulikajɔw ye ni o ye an ka transportɛriw ka minisirimuso ye a taara se senegalikaw bara kumaɲɔgɔnw kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ k'u ye bɛnkan sɔrɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ mɔbiliw ye waati mun kɛ ko u kun kan ka musaka mun sara ani fo ka taa se magasin sara ni a ɲɔngow u ye o nafolo ta ka bɔ mɔbilitigiw olu dala ala ni jamana fila in u ka kumaɲɔgɔnyaw olu kɔnɔna la bawo u ye kumaɲɔgɔnw kɛ bɛnkan sabatilen o sɔrɔla u ni ɲɔgɔn cɛ mali ani senegali jamana mɔbiliko bunakun kan ani transport an bɛ baaraɲɔgɔnya mun na ko a nafa ka bon kosɛbɛ wa nafa bɛ se jamana fan fila bɛɛ lajɛlen ma o de la minisirimuso fila ninnu u ye hakili yira ɲɔgɔn na ɲɔgɔn faamuyaw bɔra kɔnɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko mɔbili ninnu u bɛɛ lajɛlen bɛna labila sisan kɔntenɛri 2000 in kɔntenɛri minnu n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko taji fɛnw kun bɛ a la ni o ye produit pétroliers ye tajiw kun b'a la ani fo ka taa se dala dumuniw balo n'a ɲɔngo olu b'a la sɛnɛfɛnw ani fo ka taa se pièces détachées olu bɛɛ lajɛlen kun b'a la hali furaw kun bɛ nin kɔntenɛri 2000 in na ko nin kɔntenɛri ninnu nali a bɛ nafaba de lase jamana ma bawo maa minnu ye a baara kɛ ni o ye jagokɛlaw ye u kun jɔrɔlen don musaka mun donna a da fɛ ani minɛn minnu b'a kɔnɔ ka sanga ni maaw mako ye ko a kun ka kan minisiri ka wulikajɔba kɛ ka taa se nin ma o de la minisiri a ye wulikajɔ a ye foli ta ka ɲɛsin senegali minisiriw ma bawo k'u ye baara in nɔgɔya ani u ye lamɛnni mun kɛ fɔɲɔgɔn mun n'a kɛra jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye ka se k'an ka jɛɲɔgɔnyaw ka a kɔrɔsiyɛn ani senegali jamana ka jɛɲɔgɔnya transportɛri ko bunakun kan ko n'i y'a jateminɛ san 2024 an ka jamana ye minɛn minnu bɔ senegali jamana fan fɛ ka na se an ka jamana kɔnɔ a musaka mun donna senegalikaw kun k'a bɛ taa jɔ sefa wari miliyari 802 ani kɔjan na o b'a yɛrɛ k'a fɔ mali ni senegali jamana an ka jɛɲɔgɔnya a nafa ka bon kosɛbɛ senegali jamana ma wa a nafa ka bon anw fɛnɛ ma ko 2025 yɛrɛ daminɛ la kalo 9 dɔrɔn an ka jamana ka minɛn minnu bɔra senegali jamana fan fɛ musaka mun n'a donna senegali waganɛ kun k'a bɛ t'i jɔ miliyari 600 ani 62 la octobre kalo tɛmɛnen dɔrɔn o kalo kelen kɔnɔ ni o ye septembre kalo tɛmɛnen ko an ye miliyari 84 ka o de don senegali jamana kun b'a yɛrɛ k'a fɔ a kun ka kan bɛnkanw ka sɔrɔ bawo jagoko sira fɛ nafa bɛ fan fila bɛɛ lajɛlen de kan minɛnw a bɛ na an ka jamana kɔnɔ wa senegali jamana olu bɛ musaka camanba sɔrɔ a kɔnɔ o de la kumaɲɔgɔnw la bɛnkanw sira ka sɔrɔ minisirimuso fila olu ni ɲɔgɔn cɛ kɛba n'an bɔr'o la an bɛ taa AES bololabaaraw ani baaraw olu jɛɲɔgɔnya min bɛ an ka jamana kɔnɔ
ni a suguba sigira ko salon international de l'entrepreneuriat ASI o wulikajɔ mun ni a kɛra ka sanga ni o baaraw ye minisiri minnu ni olu bɛ baarako sira fɛ ni u bɔra ASI jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka na jalajɛ in na jamanakuntigi a ye u bisimila yaasa ni delegation ba ye u ye baaraba mun kɛ ASI ka sɔrɔ bosoda sira la ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye u ka baaraw la an ka jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goita a y'a ka nisɔndiya yira baw ko nin suguba in bɛ ASI ka ɲɛta ka sɛbɛntiya o b'a yira jɛma la k'a fɔ ASI tɛ fintigilaka ko dɔrɔn ye ASI ye sira bɛɛ lajɛlen de ye an ye k'a fɔ sira caman kɔnɔna la ASI jɛkulu ninnu an ye ɲɔgɔn minɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baaraba caman kɛ sɔrɔ bosoda siraw sifinnakaw ka baaraw fo ka taa se kɛnyɛrɛye o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Waganɛ buguli na ko nin jalajɛba in o bɛ o de sɛbɛntiya k'a fɔ an ka kɛnyɛrɛye tigilamaw o bɛ wulikajɔ ni baaraba mun na o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni ɲɛta kuntalajan ye ASI jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ o siratigɛ de la waribon kelen mun ni ASI jamanaw y'a sigi ko banque d'investissement ka o ɲɛfɔ minisiriw ye k'a yɛrɛ k'a fɔ ko o kolo bɛna giriya o waribon in bɛna kɛ sababu ye ASI an bɛ se ka baaraw kɛ an bɛ wulikajɔ minnu kɔnɔ ani an kan ka baaraba minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ yaasa an kana siri jamana wɛrɛw la ni an yɛrɛ y'an ka nin waribonba in bila sen kan a bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ ka a yakubaya kosɛbɛ ASI kɔnɔ ko nin jalajɛ in nafamanba don bawo a b'a to ASI jamanaw bɛ se ka kalan ka sɔgɔ ɲɔgɔn na wa jalajɛ in kɔnɔna la an dɛmɛbagaba dɔw bɛ yen ni o ye an jɛɲɔgɔn ye Gana jamana olu ka masakɛ dɔw fana tun bɛ nin kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ka nisɔn yɛrɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ boloɲɔgɔnmaw o de bɛ kɛ sababu ye ka fanga giriya jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ yaasa an bɛ se ka ɲɛta k'o siraw bɔ ɲɔgɔn fɛ cogo min na jamanakuntigi a y'a ka sewa yɛrɛ ka ɲɛsin ni sugu belebeleba in ma ale mun kɛra sababu ye ka ASI sifinnakaw ka seko ani dɔnko ani an ka bololabaaraw ka se ka olu yakubaya diɲɛma ka se k'a dɔn baaraba mun ni ASI jamana kɔnɔdenw b'a la ɲɛta kuntalajan sira fɛ keba an bɛ taa fan fɛ yala an ka dɔn an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw kɔnɔ. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do.
dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda
kɛ Keba Jalo fɛ. لبيك اللهم لبيك. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ka commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko Saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. لا شريك لك